Jim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ masa Rahamani fo k'a barikada ale min sɔnna ni ka bi dunya jira an na a bɛ ka teleso mandi lajɛ nin waati in na ni o ye tele ɲɛta ye Jabarani so o ye ɲɛta TV ye ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma jɛmukan bɛ ka filaw fɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ ka wulikajɔw kɛ ka cɛsiriw kɛ ka wulikajɔw bila sen kan ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma i n'a fɔ an bɛ deli k'a fɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan cogo min na i n'a fɔ nansaraw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na la santé avant tout diɲɛmatigɛ la walima diɲɛ ɲɛnamaya yɛrɛ la kɛnɛya o de kɔni ɲɔgɔn tɛ yen a tɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ o bɛɛ bɛ sabati kɛnɛya de kɔfɛ ka to ka kɛnɛya tigilamɔgɔw wele ka na an n'u ka barosigi kɛ ka da don kɛnɛya la farikolo yɛrɛ bɛ se ka kɛnɛya cogo jumɛn na olu ye wulikajɔ ye olu ye miirinaw ye tele ɲɛta bɛ minnu bila sen kan bi ma welelen ko kurankɔ ale ti maa dogolen ye tele ɲɛta filɛbaw bolo professeur Nasrudeni Saɲɔ ka bɔ Burkina Faso duguba min bɛ yen nɔ ni o ye Bobo Julaso ye ale ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ o bɛn bɛ farafinya yɛrɛ a bɛ se ka lafasa cogo min na kɛnɛya bɛ se ka di an kelenkelennaw bɛɛ lajɛlen ma cogo jumɛn na ale ka wulikajɔ ɲɛsira o ma professeur Nasrudeni Saɲɔ a bɛ an fɛ Mali kɔnɔ nin waati in na a kan ka kalo kelen bɔɲɔgɔnko kɛ ala ye garisɛgɛ di an ma bi an ka se k'a sɔrɔ tele ɲɛta kumaso kɔnɔ yan an n'ale ka se ka kuma farafinya yɛrɛ dɔnniya kan farafinya yɛrɛ furakɛli kɛcogo kan da bɛna don olu kumabaw de la ka ɲɛfɔli kɛ tele ɲɛta filɛbaw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn danaya ni kanu na ka ɲɛsin tele ɲɛta ma ka ɲɛsin ni jɛmukan kofɔlen ma ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye an ka jamanaw ni o ye faso ye ala ka bɔ bolo la ala ka jamana ninnu basigi ni ka kolo suma ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ɲɔ ka ca wugu la bi kosɛbɛ kosɛbɛ bari professeur Nasrudeni ninnu sɔrɔ man di nka don min na n'an y'u sɔrɔ an n'u ka baro a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ aw sɔgɔlen ka to tele ɲɛta la bi jɛmukan a nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ yani an ka don kɔrɔfɔw kɔnɔ an bɛ foli kɛ professeur Nasrudeni Saɲɔ yɛrɛ la fɔlɔ salamu aleykum professeur Waaleykum salam wa rahmatullahi ɲamili somɔgɔw bɛ di Bobo Julasokaw ni Burukinakaw bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka kɛnɛ i ka kalandenw bɛ cogo jumɛn bɛɛ na ka kɛnɛ inchallah denbaya yɛrɛ ka bɛɛ b'aw kɛnɛ fo la alhamdulilayi merci beaucoup ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw ma yani an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye an bɛ ɲɛta filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo la ani an ka directeur ani programme dilaw ani émission kɛlaw ani caméramanw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo la ala ka ɲɛtaga di an ma merci beaucoup an b'aw bɛɛ fo ala ka dugawu minɛ i nali min kɛra Bamakɔ ka se tele ɲɛta yɛrɛ kuma bon kɔnɔ yan a diyara an ye a bɛnn'a ma séjour ala k'a diya k'i ɲuman segin ka taa Bobo Julasokaw fana ɲuman sɔrɔ Burkina Faso ala ka hɛrɛ k'a ni bɛɛ ye ayiwa professeur Nasrudeni Saɲɔ e ye farafinna kunkɔrɔta wulikajɔw o cɛsiriw ni o kɛbaga ŋana ye walasa furakɛli bɛ se ka kɛ farafinya la ka sɔrɔ a ma kɛ ni haramu ye a ma kɛ ni dansago ye ka kɛ k'i to i danbe kɔnɔ e ye o wulikajɔ kɛ ba ye ni maa ye ɲininka ko farafin fura ko mun don dɛ e bɛ se ka mun fɔ a la alhamdulillah an bɛ Alahu taala tanu ka Alahu taala waleɲuman dɔn nin ye question min adamaden bɛɛ n'i ka baara question fana bɛ poser maa de ma maa minnu ni o bɛ tagabolo min na i bɛ dɔɔnin dɔn o de la n'a fɔra ko farafinfila yɛrɛ ye mun ye farafinfila dayakurunya kelen an bɛ se ka fɔ an ka ladara fila i n'a fɔ an ka maakɔrɔw Alahu taala ye adamaden dan a ma adamaden labila ten a ye an fa adama dan a ko a y'an fa adama kalan lɔn ni nɔnɔya caman na ni Alahu taala y'an fa adama kalan c'est que a ka furakɛli a y'o lɔn di a ma donc tribu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ aw ka furakɛli aw ka dɔnni cogoya bɛ yen de ninnu fana ka dɔnni cogoya bɛ yen aw ka furakɛli aw ka mɔgɔkɔrɔw tun bɛ aw yɛrɛ fulakɛ cogoya mun na o de ye dakurunya kelen ladara furakɛli an delina an b'an yɛrɛ furakɛ ni yiri mun ye ka kɔrɔ mun kodɔn don mɔgɔkɔrɔbaw fɛ k'a bi san 1000 yiri kan
mina o misala yirara mun kama Mali la yan walima Burkina i bɛ taa siya dɔw sɔrɔ olu bɛ bana dɔw de fura dɔn ka tɛmɛ olu dɔnna n'o de siya i b'a sɔrɔ o siya dɔnna n'o de dɔnna n'o de i bɛna taa dɔw fana sɔrɔ olu dɔnna ni mugu tuguli de walima ka kolo tugu ni mɔgɔ man dimina ni ne y'a faamu i b'a sɔrɔ a ka ca la olu tɛ baara wɛrɛ kɛ o tɛ wala kolo baara olu b'o de dɔn olu ɲɛsin bɛ o de ma c'est ça a bɛ mun de yira an na i bɛ taa sɔrɔ depuis des siècles olu ka so kɔnɔ a bɛ san 100 ni kɔbɔ o ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ furakɛli kɛ ni o ye a b'olu ka bonda de la a b'olu ka bonda de la donc o b'a yira an na ko farafinna yan dɔnni ninnu bɛɛ tayɔrɔ bɛ a la donc na bakuruba bolo ma an denmisɛnw ani recherchekɛlaw olu bɛ se ka ninnu dɔnni caman fara ɲɔgɔn kan n'a y'a sɔrɔ ni karamɔgɔ ka ca ni karamɔgɔ cayara i bɛ dɔnni caman sɔrɔ donc ladara fulakɛ min an b'a dɔn o de ye mɔgɔkɔrɔbaw y'o yɛrɛ fulakɛ cogoya mun na ka kɔrɔ ni yiri minnu ye dɔw ta bɛ se ka kɛ kilisi ye dɔw ta bɛ kɛ sogo ye dɔw ta bɛ kɛ yiriw ye dɔw ta bɛ kɛ bɛlɛw ye o kɔrɔ le di dakurunya surun ma yiri bɛ furakɛli kɛ ji bɛ furakɛli kɛ bɛlɛ bɛ furakɛli kɛ a kɛra bɔgɔ ye bɔgɔ caman bɛ yen nɔ o bɛ furakɛli kɛ hali kongo sogow bɛ furakɛli kɛ hali sogo minnu b'an fɛ so kɔnɔ i n'a fɔ sɛ ni sagaw furakɛli b'o o la donc mɔgɔ de bɛ a labaara mɔgɔ min y'a kalan min b'a ɲɛdɔn min maa min na min b'a ɲɛdɔn min ye a ɲɛɲini maakɔrɔbaw yɔrɔ kalan yɔrɔ cogoya di kalan yɔrɔ i fa bɛ se ka kɛ yiribɔla ye a ye mɔgɔw furakɛ a bɛ mɔgɔw jigi tugu i fana y'a ɲɛɲini i fa fɛ an ti sɔn fiyewu ko mɔgɔ ka wuli dɔrɔn parce que i fa ye yiribɔla ye i ka kɛ yiribɔla ye an ma sɔn ma i fana y'a ɲɛɲini i fa fɛ ka tugu a ka tabiya kɔ k'a lamɛn an ka karamɔgɔ bɛ to k'a fɔ an ye ko mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ ko fa ye ko dɔ lɔnbaga ye fa bɛ na k'a tɛ yen e don an y'i ye e ma gɛrɛ fa la e ma fa lamɛn fa bɛ na kɛ a tɛ yen i b'o ko kotigi ye e don ma kalan donc farafin fura kodɔn tɛ ta parce que n fa tɛ b'a ye n'i fa ma d'i ma i bɛ na lɔn i bɛ taa du dɔw sɔrɔ fana olu fɛ ni fa banna mɔgɔ min kan ka furakɛli in ta o tigi dɔnnen don a fɔ ko nin tigi karamadi sinɛ in o de kan ka kɛ nin kotigi ye o de kan ka fura bɔ o de kan ka nin kɛ o de kan ka nin kɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ mun de yira n na farafin furabɔ bɛ kalan de karamɔgɔ fɛ walima kalanso kɔnɔ an bɛ taa darisu ta cogoya mun na kalanso kɔnɔ dɛ a b'o ɲama de fana farafin fila bɛ kalan ten fana i bɛ taribiya kɛ mɔgɔ dɔ fɛ k'a kalan k'a fɛ ka san 10 k'a fɛ ka san 7 k'a fɛ san 15 k'a fɛ i b'a ka sɛnɛw kɛ i bɛ to a ka taribiya kɔnɔ a b'i kalan a ka dɔnni na n denkɛ nin bɛ nin furakɛ nin bɛ nin furakɛ nin bɛ nin furakɛ i bɛ to karamɔgɔ fɛ ka baara dɔ k'a ye san 10 san 4 a m'o fɛn tɔgɔ d'i ma lon a bɛna fɔ haya nin bɛ nin de furakɛ donc dɔnni de min bɛ kalan mɔgɔ de y'a ɲɛ yir'i la ni mɔgɔ y'a ɲɛ yir'i la mun de bɛ na ni résultat ye i bɛ mɔgɔ minnu furakɛra sisan n'o bɛ nɔgɔya bɛ donna o de b'a yira ko sababa de n'i bɛ ka baara n'i bɛ ka matarafa n'a bɛ ka nɔbɔ wa mɔgɔ fana tɛ se ka bana furakɛ n'i tɛ bana dɔn nin bɛɛ ye kalan de ye hali banaw bɛ yen an ko an y'a dɔn ka ban mɛ baara kɔnɔ an nana dɔn jaa an tɛ m'a dɔn parce que baara kɔnɔ i bɛ expérience sɔrɔ don bɛɛ o expérience fana ye dɔnni dɔ de ye min bɛ se ka di mɔgɔ ma parce que banabagatɔ ni bana furakɛla olu de bɛ bana dɔn oui banabagatɔ b'a ka bana ɲɛfɔ furakɛlikɛla ye furakɛlikɛla bɛ jateminɛ kɔ la i bɛ taa sɔrɔ ko nasina a y'o dɔ furakɛ sababa sɔrɔla i bɛ taa sɔrɔ a t'a ɲɛdɔn a b'a ɲɛɲini k'a dɔn bana min don walima a bɛ taa sɛgɛsɛgɛkɛlaw fɛ mun bɛ joli sɛgɛsɛgɛ hali mun bɛ joli sɛgɛsɛgɛ radio ni fɛnkɛ ninnu eco ni fɛn ninnu n ko mɔgɔ dɔw de fana ala ye ilham lɔn d'o ma ou bien ala ye lɔn d'o ma o y'o mansinw dilan o mansin o ye hakilinata min di mansin ma mansin b'o de labaara donc kɔrɔ de ye mɔgɔ min adamaden min sera ka mansin dilan mansin tɛ se ka ko dɔn ka tɛmɛ o tigi kan fiyewu donc yiri lɔnni yɛrɛ k'a fɔ k'a yira farafin fila yɛrɛ ye mun ye an bɛ se ka fitinin min fɔra o de ye nin ye yiriw de ye Alahu Taala ye minnu di an ma an k'an yɛrɛ furakɛ n'a ye an b'o de wele dɔrɔn laadara furakɛli n'an k'o ma k'a sɔrɔ dɔnni wɛrɛw ma na oui an b'o de fɔ les tradis praticiens i b'a ye an b'a fɔ sisan ko nous sommes en train de valoriser an b'a la ka farafin fila bɔ k'a laɲɛnɛmaya mais laɲɛnɛmaya kɔrɔ kuma fila b'a la dɛ kelen tɛ sinon fɛn min bɛ yen ka kɔrɔ o bɛ layɛlɛmaya
fɛn min tɛ b'i ka kɔrɔ o bɛ laɲɛnamaya cogo di an bɛ an ka jamanatigiw fo ani autorités minnu b'a la ka na ni hakilinataw ye farafin filabɔ bɛ se ka fanga sɔrɔ jamana kɔnɔ cogoya mun na walima ka se ka mɔgɔw furakɛ jamana kɔnɔ cogoya min na walima jamanatigiw n'o de ye furakɛlikɛlaw ye tubabuya bolo ma u bɛ se ka baara kɛ farafin filabɔlaw ye cogoya di pour que sabati ka sɔrɔ population ka se ka lafiya sɔrɔ an b'o fo kosɛbɛ nin yɔrɔ in na parce que fɔlɔ i b'a dɔn wagatiw tɛmɛna farafin fila a ma tɛmɛ san 60 kan ka farafin fila labaara e tɛ bi faga wagati tɛmɛna donc an ka ɲi k'a lale tan an tɛ se ka wɛrɛ kɛ an ye nin kɛ mɔgɔkɔrɔba mun ye cɛsiri kɛ don a ma mɛn dɛ a ma mɛn parce que c'était interdit a tɛ waleya yɛrɛ de mais bi ni jamanatigiw b'a la ka mɔgɔ di minnu i n'a fɔ ɲɛmɔgɔ b'anw na jamanatigiw yɔrɔ dɔw b'a yira vraiment ko in a basigi no fanga bɛ a la wa valeur bɛ a la wa a b'a la ka lakɔrɔsi jamanatigiw yɛrɛ ka wuli ka jɔ pour que a kana latunu donc n'i y'a fɔ fɛn o fɛn k'i b'a valoriser o kɔrɔ de ye ko a tɛ ten yen nɔ mais nin tɛ bɛ yen an b'a fɔ an n'u y'a lakɔrɔsibaga de pour que a ka fanga sɔrɔ mɔgɔw ka se k'a faamuya an bɛ se ka a jaabi min na o de ye alhamdulillah professeur Nasrudeni Saɲɔ ale de ye an ka maa welelen bi an bɛ ka kuma farafinya dɔnniya ka se ka kɛnɛya sabati maaw yɔrɔ o kɛra furakɛli taasira o sira ye a dɔw bɛ dɔ la i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ɲɛfɔliw yɛrɛ bolo kan kilisiw bɛ o la jiw b'o la baganw b'o la minnu bɛ kungo kɔnɔ minnu bɛ so kɔnɔ yiriw yɛrɛ b'o la minnu ni u ye kɛnɛya sabati maaw yɔrɔ minnu ni u ye degun ta ka bɔ maaw ka ɲɛnamaya yɛrɛ la ninnu matarafara anw ka jamanaw kɔnɔ san caman yɔni nanzara olu kana n'u ka dɔnniw ye ka se ka o matarafa anw ka jamanaw kɔnɔna na professeur Nasrudeni Saɲɔ farafinya dɔnni o nana baara ka fangaba kɛ i y'a fɔ cogo min na fɛn caman bɛ se ka maaw kɛnɛya nka a dɔnni don i n'a fɔ yiri de bɛ maaw furakɛ ka se ka maaw kɛnɛya sabati yɔrɔ nka nanzara fura fɛnɛ nana n'o ye médecine moderne ye anw ta in ye médecine traditionnelle ye kɛcogo kɔrɔlenw na laada la ko la dɔwɛrɛ fɛnɛ nana anw ka jamanaw kɔnɔ min nana ni mara ka sira ye nanzaraw ka mara mun bolila anw kan kalanw kɔfɛ anw yɛrɛ fɛnɛ ka mɔgɔw tilara ka na o matarafa u danfara a bɛ se ka kɛ mun ye e yɛrɛ ka yecogo la Usa Ɲambele ale jaabi ka nɔgɔ kojugu ko dala caman y'a sabati o ko bana min bɛ i sɔrɔ k'a fura yɔrɔ ma jɛnyɛra siga t'a la i b'a kalama yiri minnu b'an fɛ so kɔnɔ minnu b'an ka entourage la yiri minnu bɛ Bogo Dioulasso minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ Abidjan minnu bɛ Niger o b'an dɔn Ala bɛ ka ilham lɔn di yiri ninnu ma o b'an lɔn o b'an détecter Ala ka danfɛnw na Ala ye taamasiyɛn fɛn o fɛn yira adamaden na fɛn tɛ yen nɔ min ka surun adamaden na ka tɛmɛ yiri kan siga t'a la donc yiri minnu b'an furakɛ olu b'an dɔn o kɔrɔ le di ka sababa sɔrɔ ka kɛnɛya yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ n'i ye dulonna yiri kan i b'i ka kɛnɛya yɛrɛ yɛrɛ sɔrɔ de la a ɲa dɔn kɔfɛ parce que ninnu bɛ ɲɔgɔn dafa de tubabu fura farafin fila u bɛ ɲɔgɔn dafa Usa Ɲambele n bɛna ko damadɔ fɔ ye yanni question ka taa ɲɛfɛ i b'a kalama ni farafin filabɔlaw m'o ka jɔyɔrɔ lɔn mɔgɔ caman bɛ sa o bolo o tɛ se ka furakɛ ni tubabu furabɔlaw ma janto kow la mɔgɔ caman fana bɛ sa dɔgɔtɔrɔso la o tɛ se ka furakɛ ɲininka mun na mun na professeur ni yɔrɔ in ɲɛfɔ an ɲɛna i b'a dɔn adamaden i ka domaine i b'o de dɔn o ye tiɲɛ ye o kɔfɛ i tɛ dɔwɛrɛ dɔn depuis 2008 fɔ bi ne bɛ baara in na wa n ye international ye a la o y'a dan ye donc o b'a yira k'a fɔ Burkina Faso dɔrɔn tɛ non Mali dɔrɔn tɛ actuellement ne bɛ jamana 25 ɲɔgɔn na n'a y'a sɔrɔ i tɛ baara kɛra ni kɔrɔsi de jaraki b'i sɔrɔ a t'i sɔrɔ a b'i sɔrɔ jaraki b'i sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ an tɛ baara kɛra ni kɔrɔsiri ye 2021 kana se bi ma an tɛ na ɲɛtaara ye dɛ ne ni n donna dɔgɔtɔrɔso la Mali dɔgɔtɔrɔsoba
an ka dɔgɔtɔrɔ kololaw bɛ yen wa ne yɛrɛ ni dɔgɔtɔrɔsobɛ caman bɛ baara kɛ alhamdulillah ni ne donna ne bɛna kuma min fɔ sisan ni burukina faamaw ko ko non k'o ma sɔn walima mali faamaw ko ko non k'o ma sɔn an b'a préférer ka filɛ mɔgɔw bɛ dɔgɔtɔrɔso la o bɛ sa u ka fura ten dɔgɔtɔrɔ tɛ se k'u furakɛ fiyewu dɔgɔtɔrɔ tɛ se k'u furakɛ médecine moderne tɛ se k'a a tigi furakɛ o ça a tɛ se a tɛ se a tɛ se mɔgɔ fana bɛ farafin filabɔlaw fɛ o tɛ se ka furakɛ farafin furakɛlaw fana bɛ mɔgɔ dɔ mara k'olu bɛ kɛnɛya dɔw tigi ma o tɛ se parce que ala ye masa de ye masa min ye kabako masa ye kabako masa don furabɔli min tun bɛ an bara wa tubabu fura min nana o ye dɔnniya wɛrɛ de ye dɔnniya min olu bɛ ko dɔw ɲɛkɔrɔ tigɛ o bɛ se ka bolo farafin filabɔla bolo da a b'o ɲɛma fana ala ye kabako masa ye a ye dɔnniya dɔw don farafin filabɔ in na n'o de ye ladara furakɛli ye a bɛ se ka ko dɔw ɲatigɛ fana bana dɔw sira kan wa a bɛ tubabu furabɔla bolo da dɔgɔtɔrɔso jumɛn ka bon dɔgɔtɔrɔso bɛɛ ye bamakɔ yan ni ne donna a la yanni n ka don ka taga bɔ ne bɛ se ka n boro tile mɔgɔ 5 ma bon tiɲɛ tiɲɛ na nin bana in dɔgɔtɔrɔ bana tɛ o kɔrɔ de dɔgɔtɔrɔ tɛ se ka furakɛ wa nin fana dɔgɔtɔrɔ bana tɛ wa nin fana dɔgɔtɔrɔ bana tɛ ɲabele mɔgɔ tɛ se ka kɔrɔti fila kɛ n'i tɛ kɔrɔti dɔn n'o taara dɔgɔtɔrɔya sira kan o furakɛ man di n'o bɛna mɔgɔw kabakoya mun na docteur Nasrudini y'a fɔ ten e tɛ sɔn ko ne k'a fɔ ten e d'o sɔnna ko n bɛ se ka kɔrɔti fila ko o ye mun kunfɛ baara de mun de kama aw bɛ sɔn ko Nasrudini bɛ se ka dabariw fila kɛ a bɛ saratini banaw furakɛ aw de ko k'a kana ye kunfɛ baara jumɛn de bɔ yen maa min bɛ jinɛ bana furakɛ i tɛ jinɛ bana dɔn walima i tɛ jinɛ dɔn kunfɛ baara jumɛn de bɔ yen maa min bɛ kɔrɔti fila kɛ aw sɔnna e ni jamana bɛɛ yara nin kɔ ko ale de bɛ se ka kɔrɔti bana furakɛ a dun ma sɔn k'a bɛ kɔrɔti walima a dun ma sɔn k'a bɛ se ka kɔrɔti bana détecter wa ne bɛ se ka yira dɔgɔtɔrɔso la nin bana in fura tɛ yan n'a dun ma yan ni sinikɛnɛ ne y'a sɔrɔ ne tiɲɛnen tɛ a tɛna dɔn a bɛ dɔn donc kɔrɔ le di tout simplement bana minnu ye dabali banaw ye mansin t'o ye bana minnu ye jinɛ bana ye mansin t'o ye bana min ye ɲama la bana ye mansin t'o ye ni la bana bɛ yen farisogo la bana bɛ yen bana min ye ni la bana ye mansin t'o ye wa i bɛ taa sɔrɔ wusulan dɔ bolotigɛ ɲɛ kelen b'o furakɛ est ce que a ma se ko an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sisan an ka baara kɛ ɲɔgɔn donc maintenant farafin filabɔla ka laɲini population ka lafiya sɔrɔ tubabuw ka laɲini population ka lafiya sɔrɔ o ye tiɲɛ donc a bɛɛ ka laɲini y'o donc an bɛɛ ka banba population bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na o de y'an ka objectif ye o de y'a to jamanatigiw bɛ mun de kɛ o b'aw bɛɛ don da kelen na i kɛra yiribɔla ye i y'i ka yiri kalan min i y'a kalan min i ka dalila ye jumɛn ye i bɛ bana jumɛn ni bana jumɛn fila kɛ o b'i orienté k'i lakɔlɔsi orienté in t'a yira k'o b'i kɛlɛ i ka lɔn na parce que i ka lɔn b'i bolo kama olu bɛ daluya de fɛ k'i lakɔlɔsi parce que jamanatigi fana ani ministère de la santé olu fana ka baara ye de jamanadenw ka kɛnɛya sɔrɔ cogo di ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma sɔrɔ kɔlɔsili kun ye de yiribɔla caman fana t'o faamu ko o b'an contrôler o b'an kɛra ni kɔlɔsili ma kɛ ni tiɲɛni kɛra jɔn nɔ lo fakɛ de ye jɔn ye jamanatigi ale ye jɔn de bila baara la ministère de la santé diɲɛ baara o baara ni kɔlɔsili t'a la a bɛ tiɲɛ a bɛ sɔgɔ an ka kuma kelen kan an b'a fɔ ko bɛɛ ka taribiya kɛ wa bɛɛ ka kalan kɛ karamɔgɔ dɔ fɛ wa i y'a fɔ ni karamɔgɔ b'i fɛ est-ce que i bɛ se ka tiɲɛni kɛ wa ayi mais ni karamɔgɔ t'i fɛ i bɛ tiɲɛni kɛ jaraki t'i ma jɔn de bɛna fɔ a to jɔn de bɛna fɔ k'a kɛ donc jamanatigiw bɛ kɔlɔsili de kɛ o sira kan pour que baara kɛcogo ka ɲɛ donc kɔrɔ le di farafin fila bɔra ani tubabu fura bɔla a bɛɛ lajɛlen laɲini de population bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya mun na donc fo an ka baara kɛ ka se ka population nafa wa yiri filɛ usa ne bɛ san 20 bɔ ma bana san 20 ma bana a sababu ye mun ye basi t'a la usa ni ne bɛ fura lalagara ni n bolo tigɛ k'a bɛ ka kundimi fila kɛ ni fura yɛrɛ yɛrɛ don fura in ka ɲi ka pénétrer ne la a ka ɲi ka don n na ni fura don a ka ɲi ka n furakɛ an bɛ to ka kuma dɔ fɔ a ele mɔgɔ o mɔgɔ ni laɲini ye mɔgɔ furakɛ ye ala bɛ kɛnɛya d'i ma naam o ye limaniyakan ye mais hali o tɛ ele yɛrɛ b'a la ka fura min dilan fura b'i furakɛ la kabi a bɔ yɔrɔ e ŋaniya ye furakɛli min ye déjà cerveau mentalement i furakɛli no parce que ele laɲini ye cɛ ka bana ka furakɛ mentalement furakɛli yɛrɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ e furakɛli no ka ban a filanan i taara yiri tigɛ
yiri b'a la k'i furakɛ i taara yiri don kolon na i b'a susura yiri b'a la k'i furakɛ i bolo bɛ yiri la i b'a lalagara yiri b'a la k'i furakɛ i bɛ dosage calculera yiri b'a la k'i furakɛ i b'a dira a tigilamɔgɔ ma ni ŋɛnɛ ɲuman y'a ye a ka kɛnɛya min sɔrɔ o kɛnɛya fana Alahu Taala b'a d'i ma parce que i ye fɛn o fɛn laɲini mɔgɔ ye o ɲɔgɔn bɛ d'i ma i b'a baraji fana sɔrɔ i b'a baraji sɔrɔ furakɛli de ye baara ye i bɛ nafolo sɔrɔ i bɛ baraji sɔrɔ i bɛ kɛnɛya sɔrɔ o de ye furakɛli o de ye furakɛli la et puis kabakoya dɔ bɛ cɛkɔrɔbaw ka furakɛli la an bɛna n'a fɔ ye tubabuya dɔnni na pharmaciens bɛ olu bɛ fura bɔ dama de kɛ ka furaw lalaga ka mɔgɔw furakɛ tubabuya dɔnni na dɔw bɛ yen nɔ olu ye bana dɔrɔn de furakɛ olu ye bana ɲɛɲini ka bana dɔn k'a filɛ fura jumɛn de bɛ se ka bana furakɛ o b'a furakɛ cɛkɔrɔbaw ye nin bɛɛ mara cɛkɔrɔbaw yɛrɛ de ye yiri kalan k'a dɔn ka yiri bɔ ka bana dɔn ka bana furakɛ an ye cɛkɔrɔbaw bonya donc a dɔnniya bɛɛ bɛ se ka na mɔgɔ kelen na mɔgɔ kelen na tubabuya sira fɛ n'i ye médecine moderne ta k'a lajɛ olu ka furakɛli bolo kan mɔgɔ min ni ale bɛ lajɛli kɛ c'est ça o b'a d'a ma o b'a d'a ma a dɔ bɛ dɔ la ale bɛ lajɛli fana kɛ ka fura prescrire k'a sɛbɛn ɔ a bɛ taa pharmacie fana na minnu fana ye pharmacie kalan fana kɛ olu de fana bɛ fura ta k'a di mais maintenant ɲamɛ de juma mun de y'a fara ɲɔgɔn kan ka d'anw ma n'a kɛn ka bɔ ɲɔgɔn na anw minnu bɛ yen nɔ Nasrudini mɔgɔ ɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ Mali la yan n'o ye Mali yiribɔla ɲɛmɔgɔ ye olu de bɛ se k'a bɔ ɲɔgɔn na o de ye juma ye an bɛ mɔgɔ dɔw kalan an ka bana ye cogo la ka mɔgɔ dɔw kalan yiri ye cogo la sinon an kɔni seko tɛ ni Ala y'a fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka d'an ma parce que an y'a kalan de n'a kɛn ka bɔ ɲɔgɔn na an de bɛ sɔn ka mɔgɔ wɛrɛw spécialiser a sira kan an ka kalandenw na ni jamanatigiw y'a ɲini an fɛ bon haya an bɛ fɛ de aw ka denmisɛn dɔw former aw ka banaw dɔn cogo la an b'olu former o la an bɛ fɛ aw ka kalanso kɔnɔ an ka denmisɛn dɔw former yiriw kama an b'olu fana former a la n'o kɛra o pharmacien ni médecin sɔrɔ wa ne ka kalanso la mɔgɔ minnu bɛ yen attestation b'o bolo o ka ca mɔgɔ 300 ye docteur minnu b'o cɛ ma o ka ca mɔgɔ 40 ye maintenant hali ne ko kalanso la bon baasi t'a la jamanatigi ye lettre sɛbɛn ka d'a ma ko an ka mɔgɔw spécialisé désormais dɔw ka kɛ olu ka yiri dɔrɔn lɔ dɔw ka kɛ olu ka bana dɔrɔn lɔ a bɛ se wa a tɛ se kalanden mun y'o kalan ka ban o ye de bilasirali dɔrɔn de ye a banna donc kɔrɔli an bɛ cɛkɔrɔbaw fo farafinna cɛkɔrɔbaw Alahu Taala ye dɔnni barakama di o ma wallahi dɔnni yɛrɛ wa an b'a la tando dɔnni na Alahu Taala ye fitinin min di an ma fana yarabi faamu ko ɲuman Ala ka alhamdulillah professeur Nasrudini Saɲɔ farafin fura kɛba ŋana min n'i b'a baara la sisan a bɛ san caman bɔ farafin furakɛlaw aw ni dɔgɔtɔrɔw cɛ bɛ cogo di ka taa se pharmaciens ma aw cɛw relation bɛ cogo di dɛ aw bɛ tagama ka bila ɲɔgɔn ma wa juguya t'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa fadenya t'aw ni ɲɔgɔn cɛ wa ni Ala sɔnna ma baro tako filanan na an bɛ segin ka na nin ɲininkali in ka a tɛnku professeur la a ka se ka walawalali di a ka faamuya bɛ se ka sɔrɔ tele ɲɛta filɛbaw fɛ cogo min na a k'an sɔni foli ani waleɲuman dɔw k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw bɛ ka aw ka Jabaranin So mandi lajɛ nin waati in na ni o ye tele ɲɛta ye jɛmukan bɛ ka tɛmɛ jɛmukan min ni an b'a wele ko faso jɔ kɛnɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun a bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛta Jabaranin So sanfɛ bi an bɛ ka kuma kɛnɛya kan kɛnɛya ɲɔgɔn tɛ yen ɲɛnamaya fɛn o fɛn n'i b'a bila sen kan ni kɛnɛya sabatilen don yɔrɔ alhamdulilayi nka ni kɛnɛya sabatilen tɛ yɔrɔ i b'a ye k'a fɔ majɛba bɛ sɔrɔ o ko masina na Ala ye garisɛgɛ di an ma bi an ni maa dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso kɔnɔna na n'o ye professeur Nasrudini Saɲɔ ye farafinya kɛnɛya bɛ se ka sabati an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ cogo min na o wulikajɔ kɛbaa ye ale ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don Burkina Faso ma u ka duguba min bɛ yen nɔ n'o ye Bɔbɔjulaso ye san o san munumunu salo bɛ kɛ a fɛ farafinna jamana caman kan Ala ye garisɛgɛ di an ma nin waati in na a bɛ Mali kɔnɔ an ye a wele ka na bi tele ɲɛta Jabaranin So sanfɛ an n'a ka se ka baro kɛ min bɛ se k'a to an ka faamuyali ba sɔrɔ farafin furako ta lahalaya la ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ u yɛrɛ ni dɔgɔtɔrɔw ni pharmaciens laborantɛnw a bɛɛ sa minnu bɛ analyse kɛ minnu bɛ ordonnance sɛbɛn minnu b'a furaw di dɔgɔtɔrɔ pharmaciw la aw cɛw bɛ cogo jumɛn na Nasrudini Saɲɔ fadenya tɛ yen wa juguya tɛ yen wa e ni dɔgɔtɔrɔ caman ye terima ye wa
a ko bɛ cogo jumɛn na i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye. Alhamdulillah usa y'o de fɔ komi jaabi ka nɔgɔya ma o ka di kosɛbɛ i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen o question bɛ posé ma o b'i kamanagan mais dɔw bɛ yen o ka nɔgɔ i ma kojugu usa degun foyi t'an ni tubabu baarakɛlaw cɛ. Alhamdulillah la médecine moderne degun foyi t'an ni ɲɔgɔn cɛ wa kɛlɛ t'an ni ɲɔgɔn cɛ foyi. Alhamdulillah cɛliya bɛ se ka kɛ hali du kɔnɔ denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ o ye cɛliya ye maa ni kɛlɛ o tɛ wagatiw tɛmɛna an tɛ kamana gan de mais à travers an bɛ explication mun di farafinfilako la dɔw yɛrɛ tɛ bi o tɛ sɔn tɛ farafinfila ye mɔgɔ sɔnna ye bi. Alhamdulillah parce que ne ni dɔgɔtɔrɔ caman bɛ baara kɛ. I ni dɔgɔtɔrɔ caman Mali la wa ni caman ye teri ye wa caman ye n ka kalandenw ye i b'a fɔ ka di dɛ. Mali kɔnɔ yan ni dɔgɔtɔrɔ caman bɛ baara kɛ hali ka ne to Burkina bana dɔw examen bɛ yen dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka min walawala kosɛbɛ ne b'a photo ta dɔgɔtɔrɔ bɛ Mali la yan ne b'a cɛ o de ma explication de ma nin na n ka se k'a faamu o ye baaraɲɔgɔnya ye o tɛ baaraɲɔgɔnya ye. O ye baaraɲɔgɔnya ye o bolodi ɲɔgɔnma yɛrɛ o ye bolodi ɲɔgɔnma ye basi t'a la wa dɔgɔtɔrɔbaw cɛ ma tugun o y'an kanu ɲɔgɔn ye. Alhamdulillah i n'a fɔ docteur Suare. Docteur Suare o y'an kanu ɲɔgɔn ye. a fana ka jɛmukanw tɛmɛna télé ɲɛtaa la hali n'a y'a sɔrɔ n'an ka hakilinata dɔw tɛ kɛ o ye wajibi Alhamdulillah wa docteurw bɛ yen nɔ o ye n ka kalanden i b'a dɔn Ustaz ni ko min ɲɛtaga ti a la est ce que nin bɛ se ka kɛ wa docteur fo ka taa se professeur ma ka sɔgɔ ka don an ka kalanso la ka kalan kɛ c'est que a bɛ sababa dɔ de ɲini na i ma a y'a kanu a bɛ fɛ ka kɛ walima a bɛ fɛ ka tiɲɛ dɔ de ye ka se k'a faamu mɔgɔ n'i ma ko dɔn est ce que i bɛ se ka critique wa n'i ma dɔn i fana tɛ se ka kanu. Professeur Nasrudini Sanɲɔ min ka kuma tigɛ n bɛ fɛ ka nin yɔrɔnin faamu kosɛbɛ e bɛ fɛ ka fɔ ne ɲɛna dɔgɔtɔrɔw dɔw bɛ yen dɔgɔtɔrɔya kalan ninnu bɛɛ kɔfɛ ka baccalauréat sɔrɔ ka taa san 7 kɛ médecine na ka kalanjanbaw bɛɛ kɛ mais o bɛɛ n'a ta u bɛ tila ka farafinfurako ɲɛɲini walima dɔw bɛ na dɔnniya ɲini e fɛ e bɛ fɛ k'o de fɔ ne na wa. fo ka tɔgɔla n na k'an wele ko professeur parce que munna ko olu tɛ se ka ne wele docteur bilen alors que ne ka docteur tɔgɔ o ye tɔgɔlanin de ye an ma taa doctorat kɛ yɔrɔ si olu de y'an wele docteur fo a nana di an tulo la sisan docteur yɛrɛ b'an wele professeur fo diyara an tulo la tugun. Alhamdulillah o cɛma dɔw bɛ yen nɔ o tɛna kɛ yiribɔla ye fo k'o sa parce que o yɛrɛ tɛ fɛ ka kɛ yiribɔla ye o bɛ fɛ ka bɔ ko in kalama de. Découverte ka ko ɲɛlɔn Burkina fana a b'o ɲɛma i b'a kalama Burkina ne ye kalan dɔw kɛra ne ka kalanden ye n'a ma président sigilan kan i tɛ sigi. Alhamdulillah Ala ka hinɛ a la Kasum Kambo m'a ka sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ fo la n'a ma a ka wagati la ale de bɛ président sigi siège la o ye ne ka kalanso kɛ san 2. Alhamdulillah donc ni ma y'a fɔ ne ye k'a ti ɲɛtaga sɔrɔ ou bien kɛlɛ bɛ yiribɔlaw ni dɔgɔtɔrɔ cɛ ne tɛ se ka sɔn cɛliya bɛ se ka kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ parce que dɔgɔtɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a ma farafinfila ko ɲɛdɔn a bɛ kɛ baara ye. Burkina n'a fɔra ko ne ye tradipraticien min yɛrɛ tɛ français kan mɛn ɲɛnama ko ne bɛ cours di mɔgɔ ma université la i bɛ lara wa lɔri nin de ko don ne bɛ le ni la ni ɲagami français kan na le ni la yɔrɔ min bɛ le bɛ bila tuma dɔ bɛ la bila yen nɔ yɔrɔ min bɛ la bɛ bila tuma dɔ bɛ le bila yen nɔ mais écoledenw sigilen don 6e année université la o bɛ biki b'o bolo o b'a sɛbɛn tuma dɔ fo professeur bɛ ɲininkali kɛ ko professeur Nasrudini tu vas venir à Ouagakan pour que o bɛ se ka place dɔ d'u ma n ka se ka n ka lɔnta di génération minnu bɛ na donc ne ne ɲininka ko ɲɛtaga tɛ sɔrɔ ne tɛ se ka sɔn mais o t'a bali farafinfilabɔla dɔ fɛn dɔw bɛ tubabu sira k'a t'a faamu a bɛ kɛ cɛliya ma walima o t'a bari tubabufurabɔla dɔ fana ko dɔ bɛ se ka kɛ a t'a faamu n'a farafinfilabɔla sira ma a b'a kɛ cɛliya ou bien ka explication dɔ ra basi t'o la yan'an ka taa ɲɛfɛ gouvernement bolo ma est ce que tubabufurabɔlaw yɛrɛ est ce que critique bɛ yen don parce que gouvernement b'a fɔ nin ma ɲi a kana nin kɛ can tɛ wa voilà donc hali farafinfilabɔlaw cɛ ma fana tiɲɛni fana bɛ yen nɔ fo o fana ka fɔ ni farafinfilabɔlaw ma sɔn ko tiɲɛni min bɛ o ka domaine na k'o kana fɔ ko an ka kuma ɲuman dɔrɔn kan tiɲɛni bɛna ban wagati jumɛn. donc i n'a fɔ i y'a fɔ kuma jɛmukan daminɛ kun fɔlɔ la aw bɛɛ ka laɲiniw ye laɲini kelenw de ye. laɲini kelen de population ka lafiya sɔrɔ laɲini kelen de an ka furakɛ an ka mɔgɔ furakɛ population ka lafiya sɔrɔ ne bɛ min dɔn ne bɛ farafinfila ne b'o de dɔn ne y'o dɔn ne kalan
Oustaz furakɛli tɛ yen min bɛ yiri bɔ. N bɛ sɔrɔ kan furakɛli tɛ yen min bɛ yiri bɔ. Non furakɛli tɛ min bɛ yiri bɔ. Adamaden an ka ladara furakɛli de furakɛli de tɛ yen min b'o dɔn min différence ye a ɲɛdɔn e karamɔgɔ ye jɔn de ye yiribɔla e min bɛ n lajɛra e ka karamɔgɔ ye jɔn de ye jɔn de y'i kalan yɛlɛ i tora réseau kan ka yɛlɛma ten ka kɛ yiribɔla ye wa walima karamɔgɔ de b'i la. Suko ni dugusɛjɛ cɛ ka n'i yɛrɛ sɔrɔ farafinfura domaine kɔnɔ dɔrɔn k'i yɛrɛ kɛ farafinfura ɲɛdɔnba ye wa walima mɔgɔ dɔ de y'i sigi k'a tɛrɛmɛ i ye ka a d'i ma dɔɔni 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 dɔɔni. Parce que an fɛ ko kelen bɛ yen nɔ ni mɔgɔ min dɔɔni sɔrɔ i ma a b'a modifier ko jinɛ de y'ale kalan k'a kɛ kabako ye jogoya dɔrɔn ɲa min t'i faamu mɔgɔ si tɛ fɛ k'a fɔ n karamɔgɔ ye nin tigɛ disinen ye a ye n kalan wa n ka tabiya le ten n kalan kɛ ten n bɔla yan ka nin kɛ fo ka se ten bi sinon k'i tɛ e ka ko kɛ bugun b'a ɲɛ kan mɔgɔ tɛ se ka sira sɔrɔ min b'a to o bɛ k'ele ɲɔgɔn ye sini tubabu kumakɛlaw olu b'a fɔ ten ni mɔgɔ min ye kabako kɛ lui là c'est un génie. C'est un génie kɔrɔ bɛ jinɛ ka génie de wa bɛ cogo di ni jinɛ ka génie don n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ kɔnɔ jinɛ ti dɔɔni kɛ ka se adamaden ma. Musa n b'a fɔ kan kɔrɔta Mali jinɛ kun n'a kun o bɛɛ tulo bɛ n na adamaden bɛ dɔɔni min kɛ jinɛ t'a tilan dɔn mais ni min kabakoya ni ala ye kabakoya dɔɔni kɛ min ye ko jinɛ de y'ale kalan ale ka dɔn ni jinɛ dɔn de ne m'a fɔ jinɛ ti mɔgɔ kalan mais adamaden min b'i dɔn o de ka wuli ka tɛmɛ jinɛ bɛ min dɔn. Adamaden ka dɔnta ka girin ni jinɛ ta. Oustaz a ti suma adamaden bɛ jinɛ kalan o. Adamaden bɛ jinɛ kalan donc ça veut dire an kana an ka dɔnni bɛɛ ta k'a kɛ miseko ye an k'a kɛ karamɔgɔ ka kɛ an na. Oustaz n'e donna ne ka kalanso san filanan na i bɛna siran ka émission kɛ ne ye. Oui siga t'a la i bɛ siran k'i ɲɛ gamera parce que i bɛna ɲininkali kɛ est ce que ninnu dɔnni ninnu bɛ tugu wa ka sɔrɔ kɛnɛ ka ko don n'i ye ji ye tan a ɲɛ gɛn bɛ ten ala ye kabako de farala ɲɔgɔn kan ka ji kɛ dɛ ji tɛ fɛn simple ye ten don dɔnni fana bɛ ten de fɛn dɔw de bɛ sigi ɲɔgɔn kan o bɛ taa wuli ko dɔ la. Professeur Nasrudini Sanyo. Naam. I bɛ se ka misali di an ma furakɛliw kɛcogo i tun ye dɔ ɲɛfɔ an na la ka fɔ yiri bi maa furakɛ kungo kɔnɔ sogo bagan kungo kɔnɔ baganw hali a kɛra kungo kɔnɔ ta ye a kɛra min bɛ mara so kɔnɔ ka taa se hali bɔgɔ kelen kelen k'a ta k'a kɛ mɔsɔn ye ka maaw furakɛ a misali kunkurunin dɔw bɛ se ka di ni bi jɛmukan in kɔnɔna na wa an ka nin bi an ye garisɛgɛ min sɔrɔ ka e sɔrɔ bi plateau sanfɛ ka yiri dɔ di mɔgɔ dɔw ma misali la nin yiri in taa nin kari sisan i ka nin kɛ ni mago ye k'o di maaw ma sisan walima kungo kɔnɔ sogo dɔ walima so kɔnɔ bagan dɔ k'o misali surumani dɔw di mɔgɔ ma bari maaw e ka jɛmukan a bɛ maaw furakɛ u sigiyɔrɔ la o dɔw bɛ se ka sɔrɔ. Banabɔ banana e ka kungo sogo 3 tɔgɔ fɔ sisan ni n ti dɔn dɔ min na so n b'a fɔ n bɛ jɔ. Auzubillahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ masa ramani fo k'a barikada ale min sɔnna ni ka bi dunya yira na a bɛ ka teleso mandi lajɛ nin waati in na ni o ye tele ɲɛta ye Jabarani so o ye ɲɛta TV ka foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma jɛmukan bɛ ka filaw fɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ ka wulikajɔw kɛ ka cɛsiriw kɛ ka wulikajɔw bila sen kan ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana ma i n'a fɔ an bɛ deli k'a fɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan cogo min na i n'a fɔ nansaraw yɛrɛ b'a fɔ cogo min na la santé avant tout diɲɛmatigɛ la walima diɲɛ ɲɛnamaya yɛrɛ la kɛnɛya o de kɔni ɲɔgɔn tɛ yen a tɔ bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ o bɛɛ bɛ sabati kɛnɛya de kɔfɛ ka to ka kɛnɛya tigilamɔgɔw wele ka na an n'u ka barosigi kɛ ka da don kɛnɛya la farikolo yɛrɛ bɛ se ka kɛnɛya cogo jumɛn na olu ye wulikajɔ ye olu ye miirinaw ye teli ɲɛta bɛ minnu bila sen kan bi ma welelen ko kurankɔ ale ti maa dogolen ye teli ɲɛta filɛbaw bolo professeur Nasrudini Sanyo ka bɔ Burkina Faso duguba min bɛ yen nɔ ni o ye Bobo Julaso ye ale ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ o bɛn bɛ farafinya yɛrɛ a bɛ se ka lafasa cogo min na kɛnɛya bɛ se ka di an kelenkelennaw bɛɛ lajɛlen. O kumakɛlaw olu b'a fɔ ten ni mɔgɔ min kabako kɛ lui là c'est un génie. C'est un génie kɔrɔ bɛ jinɛ ka génie de wa bɛ cogo di ni jinɛ ka génie don n b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ kɔnɔ
jinati dɔɔni kɛ ka se adamaden ma musa b'a fɔ kan kɔrɔta mali jina kun n'a kun bɛɛ tulo bɛ na adamaden bɛ dɔɔni min kɛ jina t'a tilan dɔn mais ni min kabakoya ni ala ye kabakoya dɔɔni kɛ min ye ko jina de y'ale kalan ale ka lɔn ni jina lɔn de ne m'a fɔ jina ti mɔgɔ kalan mais adamaden min b'i dɔn o de ka wuli ka tɛmɛ jina bɛ min dɔn adamaden ka dɔnta ka girin ni jinɛ ta sa ti suma adamaden bɛ jina kalan adamaden bɛ jina kalan donc ça veut dire an kana an ka lɔnni bɛɛ ta k'a kɛ miseko ye an k'a kɛ karamɔgɔ ka kɛ an na usa ne donna ne ka kalanso sa filanan na i bɛna siran ka émission kɛ ne ye oui siga t'a la i bɛ siran k'i ɲɛ gamera parce que i bɛna ɲininkali kɛ est ce que ninnu dɔnni ninnu bɛ tugu wa ka sɔrɔ kɛnɛ ka ko don n'i ye ji ye tan a ɲɛ gɛn bɛ ten ala ye kabako de farala ɲɔgɔn kan ka ji kɛ dɛ ji tɛ fɛn simple ye ten do dɔnni fana bɛ ten de fɛn dɔw de bɛ sigi ɲɔgɔn kan o bɛ taa wuli ko dɔ la professeur Nasrudini Sanyo naam i bɛ se ka misali di an ma furakɛliw kɛcogo i tun ye dɔ ɲɛfɔ an na la ka fɔ yiri bi maa furakɛ kungo kɔnɔ sogo bagan kungo kɔnɔ baganw hali a kɛra kungo kɔnɔ ta ye a kɛra min bɛ mara so kɔnɔ ka taa se hali bɔgɔ kelen kelen k'a ta k'a kɛ mɔsɔn ye ka maaw furakɛ a misali kunkurunin dɔw bɛ se ka di ni bi jɛmukan in kɔnɔna na wa an ka nin bi an ye garisɛgɛ min sɔrɔ ka e sɔrɔ bi plateau sanfɛ ka yiri dɔ di mɔgɔ dɔw ma misali la nin yiri in taa nin kari sisan i ka nin kɛ ni mago ye k'o di maaw ma sisan walima kungo kɔnɔ sogo dɔ walima so kɔnɔ bagan dɔ k'o misali surumani dɔw di mɔgɔ ma bari maaw e ka jɛmukan a bɛ maaw furakɛ u sigiyɔrɔ la o dɔw bɛ se ka sɔrɔ banababo banana e ka kungo sogo saba tɔgɔ fɔ sisan ni n ti dɔn dɔ min na so n b'a fɔ n bɛ jɔ walima e ka yiri saba fɔ ni n bɛ fɛ ka fɛn min di so n b'a fɔ i jɔ yan n bɛ fɛn dɔ di a la sokɔnɔfɛn walima kungofɛn fɛn dɔ tɔgɔ fɔ parce que ne ko yiri bɛ furakɛli kɛ bɔgɔ bɛ furakɛli kɛ wa sogow bɛ furakɛli kɛ d'accord ka yiri saba di walima sogo d'accord ni yiri saba di i bɛ sogo saba di yiri kɔnɔ an bɛ dɔ ta sogo an bɛ dɔ ta d'accord yiriw la yiri dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a dɔnnenba don kosɛbɛ a bɛ fɔ min ma ko jala jala yiriba ye filanan yiri dɔ bɛ yen nɔ an yɛrɛ b'a den dun an ka sow kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o ye mangoro ye ale ye filanan ye ani yiri jumɛn yiri sabanan an bɛ se ka misali ta nɛrɛ kan nɛrɛ o tɛ yiri saba ye min dil'i ma ɲamele yan'an ka taa sogora yiri ninnu bɛɛ min bɛ yen nɔ k'a kɔrɔ n tɛ se ka kaba fo ko a tɔgɔ yɛrɛ la o de ye mangoro ye mangoro parce que o yiri ye min nanda quoi yiri min nalen don an ka yiri cɛ nɛrɛ i m'a tɔgɔ mɛn nɛrɛ wa nɛrɛ a bɛ mɔgɔw ka ko la nɛrɛ le a bɛ nɛri bɔ mɔgɔw ka ko la a bɛ ɲama gɛnɛ o de y'a to mɔgɔkɔrɔba y'a tɔgɔ da ko nɛri n'i y'a ye nɛrɛ ta o de bɛ kɛ sunbala ye siga t'a la jala a bɛ mɔgɔw ka ko ladiya de wa a bɛ dajugu furakɛ o de y'a to ni ko k'aw sɔrɔ k'i da bɛ jala la effectivement a bɛ fɔ ten an fɛ usa sogo saba di n bɛ kelen ta ni kelen kelen bɛɛ ka di sogo saba an b'a daminɛ kungo kɔnɔ sogo la an bɛ suruku ta suruku ye bagan ye min bɛ kungo kɔnɔ anw ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ donsoya sira fɛ donso caman ka wuli ka jɔ bɛ se a ma wa n'i sera marabagaw fɛ a kolo a golo ka taa se fɛn caman ma i b'o sɔrɔ n'an ye o ta an bɛ se ka waraba fɛnɛ ta o fana ye kungo kɔnɔ sogo ye min ni a bɛ fɛn caman ɲɛ anw ka jamana kɔnɔ ɔ sokɔnɔ baganw na an bɛ jakuma ta ala ka ni sababu amina yarabi sa waati ka surun awɔ waati ka surun nin kɛ de k'e fana filɛ n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ intéressé no n'i bɛ film kɔnɔ n'a ye an bɛ nafa di jala la jala ka nafa di jakuma na o sa bana dɔ bɛ to ka musow minɛ ale ni cɛw ka prostate bana tɛ kelen an bamusow tulo b'an na ni bana in y'a minɛ dɔrɔn n'a hakili jigira ko a bɛ kɛ to kuma fɔ ko sugunɛ
n'a hakili jigira yan'a ka taa ɲɛgɛn na so sugunɛ bɛ kɛ sugunɛ bɛ tila a tigilamɔgɔ la a bɛ musow sɛgɛn kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ taa examen kɛ infection t'i ye foyi foyi t'i ye donc kila a ye yafa n ma n'i bɛ don émission de nana ni a ye jakuma si dɔ ta ten dɔrɔn muso k'a bila tasuma la k'i jɔ a kunna a banna a bɛ lɔ o lon bɛɛ sini tɛ dɛ o lon bɛɛ a bɛ lɔ émission wɛrɛ an bɛna n'a fɔ mɔgɔ ye bana min don parce que o ye kalanso kuma ye mais ni i y'a filɛ i taara infection ma ye mais an bamuso b'a kalama a bana b'o minɛ fana so kɔnɔ de an bɛ n'o fana fɔ dabari tɛ kɔrɔtɛ tɛ so kɔnɔ de a bana b'o minɛ o de y'a to n'a fɔra ko kana nin kɛ kɔrɔ b'a la jakuma si ta dɔrɔn i k'a bila tasuma la k'i jɔ a kunna bana bɛ jɔ o lon sini tɛ dɛ o lon bɛɛ a bɛ lɔ parce que munna nin la bana don e bɛ bana faamuya cogo min o tɛ jakuma kelen kelen a si ta i k'a bila tasuma la muso k'i jɔ a kunna sugunɛkɛ jɔra osaze sogo bɛ furakɛli kɛ n bɛ se ka fɛn fɔ nɔgɔma ninnu na o de bɛ ten maintenant sogo ka kiti la sisan n'a ma kɛ ni a golo jɛnini ye sogo ka kiti la sariya bɛ kuma olu fana kan ouais jufa bɛ yen nɔ sogo faga cogo bɛ yen nɔ ani sogo yɛrɛ ka halalaya n'a halalabaliya fana bɛ yen nɔ sogo dɔw bɛ yen nɔ furakɛli kɔnɔ n'a y'a ni sariya ta ka compare a bɛ se ka ta ka furakɛli kɛ ka sɔrɔ a tɛ dun Malu y'a faamu donc jakuma ka nin yɔrɔ in nɔ basi foyi tɛ a la a bɛ furakɛli kɛ an bɛ taa jala la o sa kabakoya dɔ kɛra ne la adamaden n'ala ye kabakoya dɔ kɛ furakɛli la a bila ko ala ye nin kabakoya in kɛ kan'a tintin i n'a fɔ i yɛrɛ de y'a ko fɛngɛ i b'a kalama n bɛna nafa min di ten a ye mɔgɔ fiyentɔ ɲɛ yɛlɛ ne fɛ ka ye k'a sɔrɔ n ma deli k'a lɔn k'a bɛ fiyentɔ fila kɛ kundimi gɛlɛn maa min bɛ yen ni kundimi gɛlɛn b'i la walima i bɛ sɛgɛn caman jala filaburu bɔ i k'a tile kelen ja n'i ye jala filaburu neri sɔrɔ o de ka ɲi i b'a ja tile la siɲɛ kelen walima i bɛ kɔn k'a susu a kɛnɛ susu fɔlɔ k'a da tile la n'a ja ka diya tile kelen ja n'i y'a ja ka ban o mugumɛrɛnin dɛ o ta ten dɔrɔn i ka sama i nɔnɔ n'i y'a sama a b'i tiso k'i tiso k'i tiso k'i tiso yanni i bɛ tila tiso la kundimi banna sɛgɛn banna kunkolodimi gɛlɛn bɛ mɔgɔ min minɛ c'est à dire yanni i ka tila tiso la kundimi banna sɛgɛn banna a bɛ bɔ n'a funtɛni ye wa an ye nin di mɔgɔ ma ten par occasion mɔgɔ min bɛ yen depuis ala y'a da a ɲɛ ma yɛlɛ ka ye baki sɔrɔlen kɔ tiso kɛra sɔrɔ a ɲɛ yɛlɛla o kɔrɔ de ala y'a kɛ sababu ye fasa dɔ da yɛlɛla par hasard an yɛrɛ t'a dɔn ko nin bɛ ɲɛ fila kɛ pression min a y'a ta o don wa maintenant e bɛ ala ka kabakoya faamu jala kelen kelen a bulu mɛrɛnin k'a ja tile kelen ja k'a mugu bɔ k'a ta ten dɔrɔn ka sama i nuna ka dɔɔnin k'i nun kɔrɔ dɔrɔn sigɛ o kundimi gɛlɛn o a b'i fari foni k'i bila top o nɔ bɛɛ lajɛlen i nin b'i lafiya tiso kɔfɛ o sa kabako le ye jala ye jala ka ɲi an karamɔgɔ tɛ b'a fɔ k'an kana di denmisɛn ma min ma se san 5 komi a bɛ mɔgɔ sɛgɛn sa lɔnni ka di ninnu bɛɛ lajɛlen fɛn ye fɛn minnu b'an ka taribiya kɔnɔ ne ye nafa di sisan e k'o lamɛn o ta k'o kɛ yiribɔla ye n ko ne bɛ nafa dira pour que a ka lakunu mɔgɔ ka faamuyali kɛ ani i ka taa kɛ yiribɔla ye kelen tɛ i b'i ka denbaya fila kɛ n'a ye donc o de ye différent ye mais i bɛ se ka don kalanso la ka taribiya kɛ ka kɛ nasuruni ka kalanden i n'a fɔ nasuruni kalandenya kɛ cogoya min na ka ko dɔw faamu o de ye sababu fo an ka min fɔ population de ten waati sera mɔgɔ ka ɲi k'o ka karamɔgɔ tɔgɔ fɔ an ye tant que n'o ma kɛ ko in tɛ sabati o sa n'i y'a y'an min wuli ka jɔn na kaba bɛɛ y'a delila k'a ye ko n taara téléso dɔ la ka taa kuma n ka produit dɔ kan farafinna bɛ ɲɛtaga sɔrɔ cogoya mun na farafinna bɛ sɔn a ka yiri cogoya mun na farafinna bɛ kunu ka bɔ sunɔgɔ la cogoya min na o sa farafinna makari bɛ yen sinon o sa ɲabele n'a danna ne ni e kelen ka ko ma kalo 6 o nɔgɔyara o mais an ka taga o de ye ko gɛlɛma ye an ye question fɛn fɛn posé a bɛɛ ye farafinna bɛ ɲɛtaga sɔrɔ cogo min Maliba bɛ lafiya sɔrɔ cogo min Burkina bɛ lafiya sɔrɔ cogo min ainsi de suite alhamdulillah ala ka ni sababu amina rabbi professeur ni kɔrɔfɔ nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ni waati ma se yiriw ka ca dɛ awɔ usa nɛrɛ usa nɛrɛ bɛ mɔgɔ la ko ladiri yirisun filaburu tɛ bunu wa ni waati kɛra a tɛ branche kɔrɔw bɔ wa a tɛ fiyelen kɔrɔw bɔ wa nɛrɛ bɛ mɔgɔ ka ko lanɛri
Lomina kalansora ne nere darso di ko bi jina jugu shitna jugu kalan do mun yiri bolay o kabako ya ko be ke cugudli o bolo dunya barara o sora ka kabako ya nere kelengelen min ni amba kamo munu ta dɔn ale de bɛ kɛ sunbala ye sunbala min ni an balakaw b'a kɛ na la n'a bɛ na sankɔrɔta kosɛbɛ hali ka mugu kɛ dumuni na k'a dun an baramaw b'o sɛbɛkɔrɔ dɔn kosɛbɛ n'o ye laginɛkaw ye hali an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na cogo kelen na donc ça veut dire nere ladɔn an mana don sirafaran dɔ ra lon wɛrɛ i b'a question posé ma b'a jaabi i ti mɔgɔ wɛrɛ ɲininka a la tugun nere ladɔn bɔ ntɛnɛn sɔgɔma min nafa fila di nɛrɛ ladɔn a bɔ ntɛnɛn sɔgɔma ntɛnɛn sɔgɔmada nɛrɛ ladɔn yanni tile ka bɔ yanni tile ka kɔrɔta a bɛ baara fila kɛ baara fila a baara fɔlɔ fɔlɔ a don dagara i k'a ko i k'a tobi n'i y'a tobi k'a ji sɛnsɛn nɔnɔ don a la i k'i ko a la a b'i ka kow lanɛrɛ mɔgɔ min bɛ yen k'o ɲagamina i tɛ ka foyi faamu kan'a bɛɛ kɛ dabari ye a dɔw tɛ dabari ye dɔw bɛ i yɛrɛ de y'i yɛrɛ bana hali kalenkan bɛ mɔgɔ bana walima mɔgɔ min bɛ yen nɔ jateminɛw kɔfɛ rukiyakɛlaw ka dɔnni kɔfɛ walima ka taa ye ko jinɛw de bɛ k'a la ko la dabari n'i ye nin kɛ so a b'i bila o ye kelen ye o nɛrɛ ladɔn kelen in bɔcogo kelen fana na a mugu bɔ fana i k'a bila i bolokɔrɔ i k'a don nɔnɔ ra k'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ yen nɔ ni sitina b'a sɛgɛn hali ni sitina sigilen don a dusukun na de ala b'a labɔ nin bɛ jinɛ fila kɛ ka sɔrɔ i ma boli ka taa yɔrɔ si alamɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ k'o to ka alamɔgɔya ra surtout a bɛ kɛ musow de la a bɛ to seli la sitina b'a fɔ a ye ko ala nɛni a bɛ kɛ mɔgɔ caman na n'i b'a fɔra ten mɔgɔ kan sitina b'a fɔ ala nɛni walima a bɛ to mobili kɔnɔ a bɛ fɔ a ye ko mobili bɛna yɛlɛma n'an ye est ce que ne yɛrɛ tɛna sa bi wa est ce que nin tɛna na kɛ ten wa a bɛ se k'a cɛ filɛ so a b'a fɔ a cɛ ye ko nin ka ɲi ka sa bi hakilinata de b'a fɔ a ye ten walima a b'a muso ye a b'a fɔ ko nin bɛna accident kɛ bi o de bɛ jigi jigin a hakili la walima chauffeur la a bɛ mobili boli a b'a fɔ ko ne bɛna accident kɛ bi mobili bɛna yɛlɛma tan ko ni mobili kɛra tan a bana bɛ yen n'i ye nɛrɛ ladɔn don nɔnɔ ra n'a y'a min a bɛ ban o miirina jugu minnu bɛ to ka n'a kunkolo la sitanɛ ka baara don a bɛ ban ne ye bana fila min fɔ i bɛna ye mansin jumɛn na a t'i ye mansin na a furakɛli cogo de ten laboratoire tɛ se ka nin basi t'a la ka punpan bɔ mɔgɔw la question minnu bɛ yen n'o t'i faamu a labɛn k'a poser ma an bɛ émission wɛrɛ k'a kan n b'a jaabi kelen mun kama sɔgɔma n b'a jaabi mun kama yiri bɔ tile bɛ ani kɔrɔ n b'a jaabi basi foyi t'a la wa ko wɛrɛ t'a kɔfɛ mun kama i bɛ jinɛden don daga kɔrɔ n bɛ n'a jaabi ɲamɛli mun kama n'i y'i daga gbɛn i kana kuma n bɛ n'a jaabi i tɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲininka tugun mun kama i ka daga gbɛn i kana kuma fɔ a ka mɔ n bɛ n'a jaabi. Ustaz yɔni ka mangoro ɲininkali k'i la farafinfura ko critère la a kumaw cayara anw ka jamana kɔnɔ walima maaw yɔrɔ kosɛbɛ barama ni daga Ustaz k'an bilasira dɔrɔn dakuruɲɛ kelen komi waati bɛ ka koron ka se barama daga kana tobi daga la kana tobi barama la barama de ye jumɛn ye nɛgɛ daga b'a fɔ cogo di barama walima kasolɔrɔ walima a tobi bɔgɔra usa ɲambele yiri dɔw bɛ yen n'i y'o don nɛgɛ la a tiɲɛna yiri dɔw bɛ yen hali an t'a bɔ ni nɛgɛ ye n'i y'a bɔ nɛgɛ la a tiɲɛna o yiriw b'a d'a ma a t'o bana fila kɛ bilen a bɛ bana wɛrɛ fila kɛ mais an bɛ bana min kalama a t'a fila kɛ an y'a expérience tandi k'a bɔ a la i n'a fɔ mɔgɔkɔrɔbaw y'a fɔ cogo min a bɔ an bɛ dɔ bɛ an b'a bugɔ ni bɛrɛ de k'a bɔ dɔ bɛ an b'a bugɔ ni yiri de k'a bɔ a dɔ bɛ an b'a bɔ ni nɛgɛ de o ko min bɛ bɔ ni bɛrɛ ye walima kabakuru k'a bugɔ walima k'a sɔgɔ k'a bɔ walima min bɛ ci ni ɲi ye k'a bɔ n'i ma kɛ o cogo la n'i y'a bɔ ni nɛgɛ a ti ɲɛ o kɔrɔ de di yiri dɔw bɛ yen furakɛli dɔw la a bɛ nɛgɛ tama n bɛ misaliyaden dɔ yiri la n'i ye da tobi daga la dabilenni k'a min n'i y'o dabilenni kelen to daga la ka wula fɛ se k'i b'a min i bɛ nɛgɛ de min na i tɛ dabilenni min na a b'i wɔgɔ nɛgɛ in b'i wɔgɔ ka don dabilenni kɔnɔ e b'o de min o dabilenni bɛ e faga sisan e b'a fɔ ko e ma fɛn jugu ta ko e dabilenni mais e dabilenni nasɔn jumɛn de min dabilenni ye fɛnkɛ dɔ de ye n'i y'a bila fɛn kan so a bɛ zon a b'a fɛn tɔgɔ ta i n'a fɔ nɔnsi bɛ fɛn couleur a b'a ta ka don a yɛrɛ la e bɛna to ka nɛgɛ min sisan nɛgɛ tétanos min sisan ko e bɛ dabilenni min na usa fɛn ninnu kelen ka ko de ye quoi ɲɛ prépara tɛ terre à terre voilà
professeur donc mangoro bɛ cogo di mangoro b'an ka du kɔnɔ dɛ Bamakɔ yɛrɛ est ce que o du bɛ Bamakɔ yan mangoro tɛ du min kɔnɔ mangoro a bɛ nafa bɛ mangoro la wa Oustaz magangoro n bɛ nafa dɔ d'a ma sukɔrɔba nana n ka n'a tɔgɔ fɔ quoi a bɛ fulakɛ a tɛ fulakɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ so o tɛ émission kuma ye bana min t'i ye a sɔnna k'an b'o furakɛ a ɲa ye min ye ko an k'o furakɛ ne kɔni tɛ dɔ la o la sa ni wagati o wagati n'o ko i ma ko sukaro cayara joli la o y'a sɔrɔ diabète m'i minɛ fɔlɔ dɛ parce que o bɛ kɔn fɔ a cayara n balimamuso n balimacɛ i yɛrɛ kɔlɔsi sukaro ka ca joli la kɔlɔsi n'i y'o dɔn wagati o wagati taa mangoro filaburu ɲini den 19 n'i y'a sɔrɔ den 19 ji litiri 3 k'a kan a konin kɔ ji litiri 3 k'a kan i k'a tobi k'a tɔ to litiri 1.5 o litiri 1.5 i k'o min thé vert ɲɛ 2 sɔgɔma thé vert ɲɛ 2 tile fɛ thé vert ɲɛ 2 wula fɛ yanni bara kelen ka ban i joli filɛ n m'a fɔ i kana sigi ka kɛ dɛ mais yanni o litiri 1.5 ka ban i joli filɛ o tɛ kuma nɔgɔman de ya terre à terre i bɛ joli filɛ n'i ye joli filɛ i tɛna daliya di yan o tɛmɛnen ko hali n'a bɛ mɔgɔ min na n m'a fɔ n k'a b'a ban mais a ka fisa i ma a b'a régulariser a tɛ dama tɛmɛ kan sa ɲɛ bɛ de lɔnni tiɲɛ mais fo an ka kalan karamɔgɔ de fɛ i bɛna kabakoya mun n'a b'a lɔnna ta n y'a kalan karamɔgɔ de fɛ wa n y'a taribiya kɛ de kan karamɔgɔ bonya o de kama n b'a ɲɛfɔra ten n'a lɔgɔ donnen mɔgɔ min na karamɔgɔ ɲini yɛrɛ i k'a kalan karamɔgɔ fɛ pour que i kana kuma gansan professeur yanni an ka émission kuncɛ an da sera kungo kɔnɔ sugu dɔ ma sisan suruku i b'a ye k'a fɔ an ka donso caman ye nin fɛn in faga a sugu yɛrɛ a golo n'a fɛn senw ni fɛn o bɛ sɔrɔ marabagaw bolo an ka suguw la kosɛbɛ kosɛbɛ suruku dakuruɲa kelen yanni an ka kɔrɔfɔ kuncɛ Oustaz Alahu Taala ye kabako don ninnu bɛɛ lajɛlen na ne bɛ lɔnniya yira garizigɛ ka dayɛlɛ walima ka adamaden ka k'o sankɔrɔta lɔnniyaw la sogo min bɛ se suruku ma a ka dɔgɔ sogo min bɛ suruku ma a ka dɔgɔ suruku ye sogo de ye mun garizigɛ ka kɛnɛ wa Ala ta ko fɛn bɛ suruku la fana n'o ye mɔgɔ garizigɛ tiɲɛ dabari bolo ma an b'a furakɛ ni suruku yɔrɔ dɔ ye a b'o ɲɛma fana i da sera waraba ma waraba fana kɔnɔ n'o ye cɛw dabari wagati min na cɛya bolo fɛ walima o muso dabari wagati min na musoya bolo fɛ waraba ani sunsunfin mɔgɔkɔrɔbaw bɛ taa k'o dabari wuli ka bɔ tile kelen ka sɔrɔ e san 10 kɛ a bɛ kɛ tuma fɔ cogo la e san 10 kɛ sotigi tɛ baara kɛ dɛ mais ninnu fila donni ɲɔgɔn na a b'i furakɛ siɲɛ kelen ka sɔrɔ o fila donni ɲɔgɔn na tɛ don cɛya furaw yɛrɛ kɔnɔ mais a b'o dabari tiɲɛ nafa b'a la wa nafa t'a la nafa b'a la donc maintenant sogo minnu bɛ dun sogo minnu tɛ dun sogo bɛ utiliser cogo di o ye sariyatigiw ka baara de ye wagati jumɛn na an bɛ se ka nin golo utiliser ani wagati jumɛn na an tɛ se ka nin utiliser rasulu ka wagati la alayhi salatu wasalam dɔw ye sogo ta o b'a korora ka taga fili parce que jufa lo rasulu y'o ordonné alayhi salatu wasalam o ka golo in bɔ k'a logi k'o mako ɲɛna k'a logi quoi i n'a fɔ an y'a kalan fikura cogo min n'a logira ka golo in fɛn ka sogo ni fɛnw bɛɛ bɔ a la cogoya min na o bɛ se an bɛ se ka baara kɛ ni o ye donc sariyatigiw de bɛna fɔ an ye nin sogo in bɛ tan o bɛɛ tɛ se ka to an hakili la dɛ sariyatigiw de b'an bilasira o la olu ka baara o ye anw mun ye yiribɔla ye an b'an yɛrɛ kɔlɔsi a kɔnɔ parce que Ala y'a lɔnni bɛɛ de d'an ma wa an y'a bɛɛ de kalan i bɛ sogo fɛn o fɛn dɔn a y'a bɛɛ dɔn kalan suruku nafa b'a la ale kuma bɛ diɲɛ émission kɔnɔ an b'o to émission wɛrɛ professeur Nasrudine Saɲɔ ka kɔrɔfɔ kuncɛ miniti kelen yanni an n'i ka ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ ka se ka na ni plateau kelen kɛnɛ kan ni maa ko k'e ka nin kɔrɔfɔ kuncɛ miniti kelen e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ani i lasɔrɔ cogo Bamakɔ yan a kow bɛ cogoya jumɛn na walasa an ka se ka bi jɛmukan kuncɛ professeur Nasrudine Saɲɔ. ok Oustaz an b'a la tanu k'a la waleɲuman dɔn an ka jogo kolon kɔni o ye an ka téléphone ko préparé no dɔɔni mais alhamdulillah an bɛ Bamakɔ tile fila na n'Ala sɔnna an bɛna kɛ Rogobaɲa na voilà k'a daminɛ sini mardi don voilà o tɛ le 26 ye fo ka taa bila dimanche don an bɛna kɛ Rogobaɲa na mɔgɔ bɛ fɛ k'an sɔrɔ a bɛna an sɔrɔ yen. d'accord donc dɔgɔnɔw ka lajɛrɛba min bɛ kɛ san o san n'a bɛ fɔ a ma festival Rogobaɲa professeur Nasrudine Saɲɔ a yɛrɛ ka sanni bɛ o kɛnɛ kan donc k'a daminɛ sɔgɔma fo wula fɛ walima fo sufɛ professeur bɛ sɔrɔ o yɔrɔ kofɔlen na place cinquantenaire la Bamakɔ ba joli b'a yɛrɛ tafan na fo ka taa se le premier ma quoi d'accord fo ka taa se kari nata ma an bɛ se k'a fɔ ten an sɔrɔ ka di tugu sira dɔ kan o de ye n'Ala sɔnna an bɛna conférence ba organiser pour que ka n'Ala sɔnna an mako bɛ ɲɛtaga o kɛnɛ kan d'accord pour que ka se ka punpan bɔ mɔgɔw la d'accord la cohésion sociale i b'a dɔn ni ne ye furabɔla ye ne ja ma sigi ne la est ce que i bɛ se ka na ne fɛ ayi
donc cohésion sociale bɛ yiribɔla ni population cɛ a n'an bɛ kɛcogo de ka Congo lakanda an bɛna kuma o fana kan o bɛ kɛ le 8 février le 8 février février kalo tile 8 a bɛ kɛ université la Kulu sanfɛ Balabugu Kulu sanfɛ université la Colline du Savoir o tɛmɛnen kɔ an sɔrɔ cogo kelen mun bɛ yan na o kelen kɔni don mɔgɔ min bɛ mɔgɔ kabakoya ko ka docteur Sango yɛrɛ sɔrɔ a ka mɔgɔ 4000 ka appel ta tile kɔnɔ fiyewu mɔgɔ de b'an bolo min bɛ nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ka se ka aw bila an de contact la an kɔni b'aw ka bilara wagati bɛɛ émission in ma kɛ o kama inchallah an b'aw fo kosɛbɛ a y'an ka laɲini minnu lase yara bɛɛ fɔ ko ɲuman Ala sɔnna donc an b'aw fo a ye dulon farafinna a ye farafinna kanu mais n'aw tora ne lamɛnna u bɛna farafinna kanu se ko ni Ala sɔnna ma professeur Nasrudini Saɲɔ an bɛ i fo ka i waleɲuman dɔn ka maaw ladɔnniya k'a fɔ professeur Nasrudini Saɲɔ Burkina Faso jamanaden don an bɛ se k'a fɔ Burkina Faso duguba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma Bobo Dioulasso ka don a ka wulikajɔ o fanga ka bon farafinna jamana bɛɛ kɔnɔna na farafinya dɔnniya minnu bɛ anw bolo kabini nanzaraw ma na a bɛ se ka mɔgɔ furakɛ wa a bɛ se ka sabati adamaden yɔrɔ wa ale ka cɛsiri bɛn bɛ o ma nin waati in na a bɛ an fɛ jamana kɔnɔna na a n'an bɛ ka na kalo kelen bɔɲɔgɔnko kɛ o bɛnna ni dɔgɔnɔw ka festival ba min bɛ bila sen kan a fana bɛ sɔrɔ o kɛnɛ kofɔlen kan an b'a jigiya ka fɔ maa caman na wuli ka se yen nɔ ka se ka taa professeur yɛrɛ yɔrɔ ɲini i n'a ka se ka ɲɔgɔn ye ka u bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn nin tun ye an ka jɛmukan fɔlɔ ye tele ɲɛta Jabaraninso sanfɛ ni Ala sɔnna ma dɔgɔkun wɛrɛ an n'a na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen fana kɛnɛ kan ɲininkali minnu mana sɔrɔ ka tɛnku a la an na o ɲininkaliw tɛnku professeur Nasrudini Saɲɔ la a na walawalali di o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw jira an na.